Ancêtre. Naamu. Tukɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen ko sa kɛnɛ. Aa, bonbo. Ouais. Bonbo. An ka recherche kɛ. Ii, sa kɛnɛ. An ka recherche Sa kɛnɛ, kɛ. n'i bɛ fɛ ka siribu bila, Ala k'i sɔn, sɔnni yɛrɛ dama tɛ. E y'i jɔ i sɔn ta fɛnɛ na. E yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛ ka wari caman n'a bolo, e dun bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ. Sɔnni nafolo yɛrɛ tɛ, e dun bɛ fɛ ka ni karaba k'a minɛ ka fɛn dɔ f'a ye, a ka sɔn a ma diya fara bɔ a kan, hali a kɛlen kɔ n'a tigi bɛ nimisa. Sa kɛnɛ kunkolo de b'o kɛ. I bɛ sa kɛnɛ ɲini, sa kɛnɛ bɛ sɔrɔ n'i ye ne ka so kɔfɛla ninnu lajɛ, i bɛ sa kɛnɛ. Oui, oui. O danfɛn dama bɛ Abidjan dugu kɔnɔ yan. An n'u b'a fɔ a ma ko muluku. Wala muluku. Muluku bɛ Abidjan dugu kɔnɔ yan. Basa Marigoya, o bɛ Abidjan dugu kɔnɔ. Oui. O bɛ cogoya min na Gabon, Libreville, i bɛ gunajɛ so sanfɛ. Gunajɛ sɔrɔ man di so sanfɛ. Farafinna tilefɛ jamanaw la, mais Gabon, tubani bɛ kɛ so kɔnɔ farafinna tilefɛ jamana la cogoya min na Gabon, gunajɛ bɛ kɛ so sanfɛ o cogoya la. Muluku, i bɛ muluku kunkolo de ɲini. N'i y'a faga, a fagara cogoya o cogoya la, i b'a kunkolo tigɛ. N'i y'a kunkolo tigɛ, i b'a da tile la, n'a jara, i b'a to, i b'a bila yen. N'i mako jɔra fɛn min na, i b'o f'a la k'a tun, o ko in bɛ kɛ. Ancêtre, e bɛna kɛ muluku bɛ la a ma ko jumɛn kɔnɔ yan? O k'a kɛ dɔrɔn. Han? N b'a fɛ ko dɔnni mako dilan ma se i ka kɛ futubu ye, i ka kɛ waliju ye. Ni dɔnnibaga dalakan banna, a b'a k'ale futubu ye, ale waliju ye. O tɛ tiɲɛ ye. Ka muluku minɛ ka a kan tigɛ a dɔw bɛ ka kunkolo tigɛ ka bɔ a la, ka Kunkolo tigɛ kunkolo bɔ a la. in da tile la, n'a jara, golo bɛɛ k'a la, i k'a dun. N'i mako jɔra fɛn min na, a fɔ a la k'i ɲɛ sira kan, ko in bɛ kɛ. A ko ɲuman ni hɛrɛ sira kan. En tout cas. N'i ye kojugu fɔ a la, a b'i yɛrɛ Ah. bɔ, a bɛ sigi i b'a ne bɛ fɛn wɛrɛ dɔn muluku la, mɛ n t'o de fɔ. Hali karabali la. Oui. A bɛ karabali kɛ. Bien sûr. O tɛ kamelenbaw ka fɛn ye. An ka an kamelenbaw, mais ne ye turabu kamelenba de ye. Muluku. N'Ala sɔnna. Ah, ancêtre.